DMS-TV cɛlamuso ni ce aw ni yantuma an y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye araba ye avril kalo tile 29 san 2026 aw ka don kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu daw tulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 Bamajɔlen maaw olu nana attaque yɛrɛ kɛ an ka jamana yɔrɔ caman yɛrɛ la wale min kɛra sababu yɛrɛ ni ka maa dɔw yɛrɛ jogi ka maa dɔw yɛrɛ bɔnɛ u ni na o ko kun yɛrɛ la an ye k'a fɔ ko an ka jamana chef d'état major général ale yɛrɛ bɔra ni ka kuma an ka jamana telesoba yɛrɛ la ni o ye ORTM yɛrɛ a ka déclaration ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a y'i da don bilanw yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamajɔlen maaw yɛrɛ ka bilan na chef d'état major général y'a yira k'a fɔ ko ni attaque yɛrɛ ko organiser le ɲuman de don ka d'a kan ko attaque yɛrɛ kɛra k'a ɲɛsin yɔrɔ caman yɛrɛ ma an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na État-major général des armées ale laseli dɔ yɛrɛ kɛ laseli min yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko k'a sababuya yɛrɛ kɛ Bamajɔlen maaw yɛrɛ ka attaque min yɛrɛ kɛra avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 k'an ka jamana finitigi-lakaw ye contre offensive dɔ yɛrɛ kɛ o contre offensive yɛrɛ de senfɛ min ye an ka jamana sanfɛ kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ olu yɛrɛ ye baara kɛ ni sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ de ye ni o sanfɛ kɛlɛkɛminɛ ninnu yɛrɛ de kɛra sababu yɛrɛ ye ni ka Bamajɔlen maaw yɛrɛ ka jɛkulu dɔw yɛrɛ minnu yɛrɛ tun bɛ bolila motow sanfɛ n'u tun bɛ k'u kunda yɔrɔ dɔ yɛrɛ kan ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ Kolokani Ouest Yanfan yɛrɛ fɛ Kulukoro région yɛrɛ kɔnɔna na halisa an bɛ to Bamajɔlen maaw ka kari tɛmɛnen attaque kow yɛrɛ hukumu yɛrɛ kɔnɔna na a yirara k'a fɔ ko o attaque ninnu yɛrɛ senfɛ min ye an ka jamana finitigi-lakaw yɛrɛ olu tun ye Bamako ale ni Welesebugu sira yɛrɛ datugu walasa fɛn min yɛrɛ Bamajɔlen maaw yɛrɛ olu kana se ka tɛmɛ ni nin sira kofɔlenw yɛrɛ ye o ko hukumu yɛrɛ la an ye k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen avril kalo tile 27 san 2026 an ka jamana finitigi-lakaw ka intervention yɛrɛ kɔfɛ u ye nin sira kofɔlen yɛrɛ labila mobili minnu yɛrɛ kun bloquelen don nin sira kofɔlen yɛrɛ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ u yɛrɛ sɔrɔ sisan wa k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko mobili caman yɛrɛ fana fo ka taa fara bolimafɛn wɛrɛw yɛrɛ kan k'u bɛɛ lajɛlen bɛ ka tɛmɛ nin sira kofɔlen yɛrɛ fɛ i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka sababu yɛrɛ kɛ an ka jamana ministre de défense ale ka banniko yɛrɛ min ye an ka jamana autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ ye tile 2 den yɛrɛ di walasa ka tasibila yɛrɛ kɛ ne ka ɲɛsin an ka banbaatɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma o den tile fɔlɔ yɛrɛ min ye an ka jamana premier ministre yɛrɛ ye Ablaye Mayiga ale yɛrɛ bɔra ni ka conférence de presse dɔ yɛrɛ kɛ conférence de presse min yɛrɛ senfɛ ni a ye déclaration ba yɛrɛ kɛ public yɛrɛ ye a ka déclaration ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a y'i da don avril kalo tile 25 attaque lahalayaw yɛrɛ la ni ka ɲɛfɔli caman yɛrɛ kɛ maliyɛnw yɛrɛ ye attaque yɛrɛ tɛmɛnen ni tile 2 yɛrɛ min ye an ka jamana autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ wulikajɔ caman yɛrɛ kɛ an ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na walasa u bɛ se ka dankari Bamajɔlen ninnu yɛrɛ ka menaces yɛrɛ la an ka Mali jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o attaque ninnu yɛrɛ senfɛ maa minnu yɛrɛ jogina ni olu yɛrɛ dalen bɛ an ka jamana kɛnɛyaso caman yɛrɛ la ni wagati ninnu yɛrɛ kɔnɔna na o yɛrɛ senfɛ min ye an ka jamana premier ministre Ablaye Mayiga ale ni CNT maaw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ Malik Jaw k'olu yɛrɛ taara visite yɛrɛ kɛ Kati CHU yɛrɛ la ni o yɛrɛ hôpital militaire yɛrɛ de ye ko ni maa fila ninnu yɛrɛ n'u ka délégation yɛrɛ kɔni taara ne ka bɛn ni tɛnɛ tɛmɛnen yɛrɛ de avril kalo tile 27 san 2026 avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 a yirara k'a fɔ ko États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Washington ni o ye États-Unis jamana faaba yɛrɛ ko États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump k'ale yɛrɛ kun taara dîner de gala dɔ yɛrɛ la o dîner de gala yɛrɛ kɔni senfɛ ko maa maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni taara ne ka maramafɛn yɛrɛ ci ni yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ la wale min yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni États-Unis jamana service secret ma olu yɛrɛ ye wulikajɔw yɛrɛ kɛ ni k'u teliya ni ka Donald Trump yɛrɛ bɔ jama yɛrɛ la a n'a jɛɲɔgɔn dɔw yɛrɛ Donald Trump kisinen ka bɔ nin ko in yɛrɛ la ale bɔra ni ka déclaration dɔw yɛrɛ kɛ déclaration min yɛrɛ kɔnɔna na Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko maa min yɛrɛ nana ni ka ni marifa yɛrɛ ci ni jinɛkɛyɔrɔ yɛrɛ la k'o tigi kun y'a dabɔ ale fagali yɛrɛ de kama k'a bɛ se ka kɛ yɛrɛ ni tigilamaaw yɛrɛ kɔni tɛ ale ka politique kɛcogoyaw yɛrɛ fɛ o de kosɔn a nana k'a fɔ ko a bɛ na ale yɛrɛ faga ni kunnafoniya ba ninnu de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna min walawala aw ye an ka bi do kibaru kɔnɔna na an ka jamana chef d'état major général le général de division Umaru Jara ale yɛrɛ bɔra ni ka
kuma an ka jamana telesoba yɛrɛ la tɛnɛ tɛmɛnen avril kalo tile 27 san 2026 général de division Umar Jara ale yɛrɛ nana walasa a ka se ka na ɲɛfɔli caman yɛrɛ kɛ maaw yɛrɛ ye kari tɛmɛnen attaque ko yɛrɛ kan bilan minnu yɛrɛ bɔra attaque ninnu yɛrɛ kɔnɔna na an ka chef d'état major général y'a yira k'a fɔ ko ni attaque yɛrɛ labɛnna ka ɲɛ Bamacɔli maa ninnu yɛrɛ bolo ka d'a kan k'u ye attaque ninnu yɛrɛ kɛ ne ka ɲɛsin an ka jamana yɔrɔ caman yɛrɛ ma général de division Umar Jara yani ale ka interview yɛrɛ daminɛ ale yɛrɛ ye an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ ka nisɔngoya yɛrɛ yira a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi yɛrɛ an ka jamana fintigilakaw ale ni malidenw ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ dɔ yira wa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ nisɔngoyaliba de don o kɔfɛ a ye an ka jamana fintigilakaw ka taasibila yɛrɛ kɛ ne k'a ɲɛsin victimes bɛɛ lajɛlen ka denbayaw yɛrɛ ma a yira k'a fɔ ko attaque ninnu yɛrɛ labɛnna ka ɲɛ Bamacɔli maa ninnu yɛrɛ bolo yanni u ka na ni k'u ka attaque yɛrɛ daminɛ wa k'u ye attaque ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ a kun ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a fɔ k'i ka situation yɛrɛ gérer an ka jamana fintigilakaw olu ka chef d'état major général ale y'a yira k'a fɔ ko ni attaque ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra walasa ka basigibaliya yɛrɛ de bila an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na wale ma yira k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔdenw ale ni kɔkan jamana kɔnɔden dɔw k'olu yɛrɛ de ni baara in yɛrɛ labɛn Mali jamana yɛrɛ kama walasa ka basigibaliya yɛrɛ de bila an ka jamana kɔnɔ wa k'u ka ni attaque ninnu yɛrɛ senfɛ k'u ye fɛɛrɛba dɔw yɛrɛ de latigɛ fɛɛrɛ min yɛrɛ suguya ka ca ko i n'a fɔ véhicule kamikaze ni o yɛrɛ bolimafɛn sen 4 dɔ yɛrɛ bolimafɛn min yɛrɛ kɔni kun labɛnnen don ka ɲɛ ka d'a kan u kun ye bolimafɛn yɛrɛ labɛn ka fɛn pɛrɛtaw yɛrɛ de k'a kɔnɔna na ni bolimafɛn yɛrɛ labɛnna pɛrɛnni yɛrɛ de kama ko bombu yɛrɛ fana kun bɛ nin maa ninnu yɛrɛ bolo bombu minnu yɛrɛ fana dilanna ni tɛgɛw yɛrɛ ye hali drone kamikaze yɛrɛ fana kun b'u bolo ni o drone ninnu yɛrɛ fana kɔnɔna na ni fɛn pɛrɛntaw de kun b'a kɔnɔna na u kun bɛ ka attaque yɛrɛ fana kɛ k'u to yɔrɔ janw yɛrɛ fana la k'ale kun bɛ ka attaque yɛrɛ fana kɛ face à face yɛrɛ la o ni an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya yɛrɛ kɛ ni situation yɛrɛ an ka jamana chef d'état major général ale yɛrɛ an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ fɔ kosɛbɛ u ka tajuru saraw yɛrɛ la a yira k'a fɔ ko olu ka wulikajɔw ani u ka tajuru sara yɛrɛ kɔni kɛra sababu yɛrɛ ye ni Bamacɔli maa caman yɛrɛ y'i yɛrɛ ɲini caman yɛrɛ bolila ne ka t'u dogo quartier caman yɛrɛ kɔnɔna na an ka jamana fantan a nani bɛɛ lajɛlen na chef d'état major général y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagatinin min na sisan ko min ye Bamacɔli maaw yɛrɛ minnu kun nana attaque ninnu yɛrɛ kɛ ko olu maa 200 yɛrɛ de bɔnɛna u ni na wa ko a bilan yɛrɛ bɛ se ka changer wagati bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan min ye an ka jamana fintigilakaw ye k'olu ka continuer n'u ka opération yɛrɛ ye an ka jamana fintigilakaw ka wulikajɔw yɛrɛ senfɛ Bamacɔli maa minnu yɛrɛ bolila n'u taara k'u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ to ko an ka jamana armée yɛrɛ sera k'u tɛgɛ da o kɛlɛkɛminɛn ninnu yɛrɛ fana kan chef d'état major général ale ye hakililasigi kuma yɛrɛ fɔ k'a ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko situation yɛrɛ kɔni bɛ ka basigi ka d'a kan attaque kɛra zone minnu yɛrɛ kɔnɔna na ko situation yɛrɛ kɔni seginna u nɔkɔrɔw yɛrɛ la o zone ninnu yɛrɛ la ko fɔ n'a kɛra Kidali yɛrɛ ka d'a kan ko nin wagati ninnu yɛrɛ la k'u bɛ ka u labɛn walasa u bɛ se ka taa Kidali yɛrɛ fana situation yɛrɛ fana bila normal yɛrɛ la ko Kidali région yɛrɛ kɔnɔna na an ka jamana fintigilakaw olu yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ latigɛ n'u k'u positionner ka ɲɛ cogo min na u bɛ se ka Bamacɔli maa ninnu yɛrɛ gɛn ka bɔ o dugu yɛrɛ fana kɔnɔna na misaliya yɛrɛ la ko an ka jamana fintigilakaw olu yɛrɛ y'u positionner ka ɲɛ ANEFI fanfɛla yɛrɛ la ko nin yɛlɛma min yɛrɛ filɛ nin ye ka kɛ ko yɛrɛ bɛ an ka jamana fintigilakaw ka fɛɛrɛ kuraw labɛnnen yɛrɛ de walasa u bɛ se ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw yɛrɛ bila lakana yɛrɛ kɔnɔna na général de division Umar Jara ale yɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ lasɔmi k'a fɔ ko Bamacɔli maaw yɛrɛ bɛ se ka segin ko kura ni ka na zone dɔw yɛrɛ kɔnɔna na ko siraba minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ni maaw yɛrɛ bɛ tɛmɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ fɛ k'u bɛ se ka o sira ninnu yɛrɛ tigɛ i n'a fɔ ka dankari balow yɛrɛ donni ko yɛrɛ la o zone ninnu yɛrɛ kɔnɔna na walima tajimafɛnw yɛrɛ donni ko yɛrɛ la k'u bɛ se ka pression yɛrɛ fana kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fana kan ni attaques ye walima menaces yɛrɛ ye chef d'état major général Umar Jara ale yɛrɛ k'a fɔ min an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ k'ali n'a sɔrɔ u dalen b'a la k'a fɔ ko Bamacɔli maaw bɛ se ka segin ko kuranin ka na k'u yɛrɛ kɔni cɛsirilenba de don wa k'u bɛna continuer u ka opération yɛrɛ fɛ an ka jamana fantan a nani bɛɛ lajɛlen na wa k'u bɛn'u sekow kɛ walasa u bɛ se ka Bamacɔli maaw yɛrɛ ɲini hali n'a sɔrɔ u bɛ mɛnɛmɛnɛnugu yɛrɛ de kɔnɔ walasa u ka se ka u tɛgɛ da ni maa kɔfilɛ ninnu yɛrɛ kan chef d'état major général yɛrɛ wele bila jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili lasigi ka d'a kan kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko situation yɛrɛ contrôlelen don an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ fɛ wa y'a ɲini jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛ k'u k'u janto kunnafoniya kolow yɛrɛ la minnu bɛ ka tari bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ k'u ka an ka jamana information officielle yɛrɛ makɔnɔ n'u mako bɛ kunnafoniya jɛlenw yɛrɛ la wa ko n'u sigasigana maa fɛn fɛn yɛrɛ la k'a fɔ ko o tigilamaa yɛrɛ kɔni k'o ye sigasigana maa yɛrɛ k'u ka wulikajɔ yɛrɛ kɛ ni ka an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ wele teliya yɛrɛ kɔnɔna na k'an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka ni kɛlɛ ninnu yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka d'a kan
K'an bɛɛ lajɛlen kan ka yira k'a fɔ ko an ye malidenw ye wa k'an bɛna to malidenya yɛrɛ fana la an ka jamana faamaw k'olu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ walasa u bɛ se k'u ka mission yɛrɛ fana kɛ ka ɲɛ. Chef d'état-major général ale ka kumakuncɛ kuma yɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw lakanako yɛrɛ de fana kama an bɛ dugawu yɛrɛ de kɛ ala ka basigi yɛrɛ sabati an ka Mali jamana kɔnɔna na ala k'an ka jamana fintigilakaw olu yɛrɛ lakana maa minnu yɛrɛ banna ni attaque ninnu yɛrɛ senfɛ an bɛ segin ko kurani ka dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ala ka saya kɛ u ma lafiya ye. An ka jamana chef d'état-major général ale bɔra ko kurani ka laseli dɔw yɛrɛ kɛ laseli minnu yɛrɛ kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko Bamacɔli maaw yɛrɛ ka sibiri tɛmɛnen attaque yɛrɛ kɔfɛ ko an ka jamana fintigilakaw olu ye wulikajɔ dɔw yɛrɛ kɛ tajuru sarako yɛrɛ la ni ka ɲɛsin Bamacɔli maa ninnu yɛrɛ ma u y'a yira k'a fɔ k'u y'u ka tajuru sara ninnu yɛrɛ kɛ ni an ka jamana sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ de ye ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛn ninnu yɛrɛ de kɔni y'a to an ka jamana sanfɛ kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ ye Bamacɔli maa dɔw yɛrɛ détecté minnu yɛrɛ tun bɛ motobaw yɛrɛ kan n'u tun bɛ ka boli ka taga u dogo yɔrɔ dɔ yɛrɛ la ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ bɛ yen Kolokani Ouest yanfan yɛrɛ fɛ Kulukoro région yɛrɛ kɔnɔna na communiqué yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min ye an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana sanfɛ kɛlɛkɛcɛw k'olu yɛrɛ kɛlen ko ni ka nin maa kofɔlen ninnu yɛrɛ détecté n'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ k'u ye fara juguman yɛrɛ kɛ ni ka ɲɛsin o Bamacɔli maa ninnu yɛrɛ ma wale min yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni ka Bamacɔli maa 100 bɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ bɔnɛ u ni na fɛn min ye u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ k'o caman yɛrɛ fana tiɲɛna u ka farafin yɛrɛ senfɛ. Chef d'état-major général ale foli belebele kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana fintigilakaw bɛɛ lajɛlen ma a yira k'a fɔ ko min ye Bamacɔli maa ninnu yɛrɛ ka cas yɛrɛ kɔni ko an ka jamana fintigilakaw k'olu bɛ continuer n'u ka recherche yɛrɛ jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na k'ali n'a sɔrɔ Bamacɔli maa ninnu taara u dogo minɛminɛ wo de kɔnɔna na k'u bɛ taa u wɔgɔbɛ ni ka u bɔ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ka fu siri u ka walejugu yɛrɛ la an ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na an bɛ dugawu de kɛ ala ka basigi yɛrɛ sabati an ka Mali jamana kɔnɔna na. Kati attaque tile 2 yɛrɛ tɛmɛnen yɛrɛ kɔfɛ min ye an ka jamana fintigilakaw ye o y'a sɔrɔ olu ye wulikajɔ caman yɛrɛ kɛ an ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na wa u ka o wulikajɔ ninnu kɛra sababu yɛrɛ ni ka Bamacɔli maa caman yɛrɛ de bɔnɛ u ni na Mali jamana yɔrɔ caman yɛrɛ kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni senfɛ an ye k'a fɔ ko min ye an ka jamana premier ministre yɛrɛ Ablaye Mayiga ale yɛrɛ taara visite yɛrɛ kɛ ni ka ɲɛsin maa dɔw yɛrɛ ma minnu yɛrɛ kun joginna kari tɛmɛnen attaque ninnu yɛrɛ senfɛ tɛnɛ tɛmɛnen avril kalo tile 27 san 2026 Ablaye Mayiga ale ni CNT maaw ka président Maliki Dia ko ni maa ninnu n'u ka délégation yɛrɛ taara visite yɛrɛ kɛ Kati CUH yɛrɛ la ni o yɛrɛ hôpital militaire yɛrɛ ye ni ka taa visite yɛrɛ kɛ maa dɔw yɛrɛ minnu yɛrɛ kun joginna kari tɛmɛnen attaque ninnu yɛrɛ senfɛ visite yɛrɛ senfɛ a yirala k'a fɔ ko Ablaye Mayiga ale ni Maliki Dia fo ka fara u ka délégation yɛrɛ kan k'u ye kɛnɛyaso yɛrɛ service yi bɛɛ lajɛlen visiter walasa u bɛ se ka taa maa joginnen ninnu yɛrɛ lajɛ service maaw yɛrɛ kunnafoniya caman yɛrɛ di maa joginnen ninnu yɛrɛ ka ko yɛrɛ kan service maa ninnu ka kunnafoniya ninnu yɛrɛ kɔnɔna na u ye minnu yɛrɛ di Ablaye Mayiga yɛrɛ ma u y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa dɔw yɛrɛ bɛ réanimation yɛrɛ la min b'a yira k'a fɔ k'olu ka cas ka gɛlɛn kosɛbɛ ko dɔw yɛrɛ fana bɛ traumatologie yɛrɛ la ni olu yɛrɛ joginna ni dɔw yɛrɛ fana yɔrɔ dɔw yɛrɛ karila ko dɔw yɛrɛ fana bɛ pavillon de yɛrɛ la ni olu fana ye kɛnɛyaso yɛrɛ maaw ka service dɔw yɛrɛ fana ye ni wale yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Mali jamana autorité maaw yɛrɛ ko maa minnu yɛrɛ joginna ni attaque yɛrɛ senfɛ k'u jantolen yɛrɛ bɛ ni maa ninnu yɛrɛ la nin b'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka maa ninnu ka traitement yɛrɛ suit ni ka dɛmɛ yɛrɛ fana don k'a ɲɛsin u ma hali n'a sɔrɔ u bɛ gɛlɛyaw yɛrɛ kɔnɔna na an ka jamana premier ministre Ablaye Mayiga ale yɛrɛ ni attaque ninnu yɛrɛ condamné kosɛbɛ a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ ni waleju yɛrɛ kɔni kɛ ko baganw yɛrɛ de don ka d'a kan ko hali baganw yɛrɛ tɛ sɔn ni ka nin walejugu yɛrɛ kɛ o kɔfɛ a ye foli belebele kɛ ni ka ɲɛsin kɛnɛyaso baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma u ka cɛsiriw yɛrɛ la ale n'u ka banabagatɔw ladon ko ɲuman yɛrɛ la Ablaye Mayiga ale ye hakilinasigi kuma yɛrɛ fɔ ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma ka d'a kan a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa minnu yɛrɛ joginnen taara Kati dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la ko maa caman yɛrɛ seginna ka t'u ka so min b'a yira k'a fɔ k'olu ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni lahalaya o ka fisa kosɛbɛ ko minnu yɛrɛ ta ka jugu k'olu yɛrɛ de tonnen bɛ kɛnɛyaso ninnu kɔnɔna na gouvernement maaw y'a yira k'a fɔ ko ni attaque ninnu yɛrɛ senfɛ ko maa minnu ka sow yɛrɛ binna k'u ka sow yɛrɛ tiɲɛ k'u bɛna solution ɲini teliya yɛrɛ kɔnɔna na walasa u bɛ se ka so yɛrɛ sɔrɔ ni ka ni maa ninnu yɛrɛ bila a kɔnɔna na ni ka u dɛmɛ ka b'u ka gɛlɛyaw yɛrɛ kɔnɔ autorité maaw yɛrɛ y'a ɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ k'u ka to calme yɛrɛ kɔnɔna na u k'u jantu yɛrɛ la ni k'an ka jamana fintigilakaw olu ka consigne yɛrɛ labaara an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana premier ministre ale ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kun joginna ni ka taa n'u ye kɛnɛyaso yɛrɛ la ko caman yɛrɛ kɔni seginna ni ka t'u ka so yɛrɛ kɔnɔna na minnu yɛrɛ tora kɛnɛyaso yɛrɛ kɔnɔna na k'olu ka situation yɛrɛ de ka gɛlɛn dɔɔni an bɛ dugawu yɛrɛ de k'u ye halisa ala ka nɔgɔya yɛrɛ k'u ye
ina fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama an ka jamana lafasalikɛ minisiri le général de corps d'armée Sadio Kamara ale yɛrɛ ta ɲɛna ka sababu yɛrɛ kɛ sibiri tɛmɛna attaque ko yɛrɛ o ko yɛrɛ senfɛ min an ka jamana autorité maaw yɛrɛ olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛna tile fila denw yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka taa sibila yɛrɛ kɛ ni ka ɲɛsin victime bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ministre de défense yɛrɛ o de ye tile fɔlɔ yɛrɛ de senfɛ an ye k'a fɔ ko min ye an ka jamana premier ministre yɛrɛ Ablaye Mayiga ale yɛrɛ bɔra ni ka laseli dɔw yɛrɛ kɛ tɛnɛ tɛmɛni avril kalo tile 27 san 2026 an ka jamana premier ministre ale yɛrɛ i da don ni attaque ko ninnu lahalayaw yɛrɛ la ni ka ɲɛfɔli caman yɛrɛ kɛ aw kan a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bɛ ko an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni bɛ nisɔngoyaba yɛrɛ de kɔnɔna na wa ko gɛlɛya dɔɔni yɛrɛ bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan ko Bamakɔlen maa ninnu yɛrɛ ka nana attaque minnu yɛrɛ kɛ k'u ye attaque ninnu yɛrɛ kɛ an ka jamana yɔrɔ caman yɛrɛ de la wa attaque ninnu bɛɛ lajɛlen fana bɛnna ɲɔgɔn ma o de kɛra ko yɛrɛ gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ ye wa an ka jamana premier ministre ale y'a yira k'a fɔ ko Bamakɔlen maa minnu yɛrɛ nana ni attaque ninnu yɛrɛ kɛ ko jamana dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ ka ninnu yɛrɛ dɛmɛ ale ni an ka jamana kɔnɔden dɔw k'olu de faralen yɛrɛ kɔni bɛ ninnu kan ni ka u dɛmɛ a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ bolo ko Bamakɔlen maa ninnu yɛrɛ ni wale ninnu kɛ walasa ka malidenw yɛrɛ de tilan ni ka siran yɛrɛ bila malidenw yɛrɛ dusu kɔnɔ keleya min yɛrɛ bɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka o keleya yɛrɛ tiɲɛ jamana kɔnɔdenw ka danaya minnu yɛrɛ fana tun bɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kan ni ka o danaya ninnu fana tiɲɛ Ablaye Mayiga ale ye foli belebele kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana fintigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma ka d'a kan a y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ de u se ko n'o don ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka wulikajɔw yɛrɛ kɛ walasa k'a dankari Bamakɔlen maaw yɛrɛ ka menace ninnu yɛrɛ tɔ juguyaliw yɛrɛ ma ko k'a sababu yɛrɛ kɛ an ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ka yamaruyaw yɛrɛ kɔnɔna na min ye an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ k'olu ye wulikajɔ minnu yɛrɛ kɛ k'u sera ka dankari Bamakɔlen maa caman ni na Ablaye Mayiga ale ye tasibila kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana fintigilakaw olu ka cɛsiriw n'u ka baara kɛcogo ɲumanw yɛrɛ la o kɔfɛ a ye foli belebele kɛ ni ka ɲɛsin population yɛrɛ fana ma u ka dɛmɛw yɛrɛ la u ye minnu yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin an ka jamana fintigilakaw ma ko ni attaque min yɛrɛ filɛ nin ye ka kɛ ko maaw yɛrɛ kan ka faamuyali caman yɛrɛ sɔrɔ ni attaque yɛrɛ kɔnɔna na ni ka dɔnta caman yɛrɛ kɔni sɔrɔ a kɔnɔ ko ni attaque min yɛrɛ filɛ nin ye ka kɛ k'u kan ka courage yɛrɛ de don maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la u k'u cɛsiri walasa Bamakɔlen maaw yɛrɛ kana se ka segin ni ka nin walejugu ɲɔgɔn wɛrɛ yɛrɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ Ablaye Mayiga y'a yira k'a fɔ ko malidenw bɛ ka kɛlɛ minnu yɛrɛ kɛ u ka jamana kɛlɛya ani n'u ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya ko yɛrɛ kan ko hali n'a sɔrɔ u bɛna Mali jamana yɛrɛ turu a kan de ko Mali ka kɛlɛya n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ ko yɛrɛ kɔni k'olu tɛna o dabila abadan wa y'a yira k'a fɔ min ye an ka jamana yɛrɛ k'u bɛna continuer u ka kɛlɛ ninnu yɛrɛ fɛ ni ka dankari Bamakɔlen maaw yɛrɛ la ka Mali kura yɛrɛ fana jɔ Premier ministre Ablaye Mayiga ale ka kuma kuncɛ kuma yɛrɛ la a ye ka kumaw yɛrɛ kuncɛ ni Mali jamana hymne national kumabaw dɔw yɛrɛ ye ni o de ye ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ wele an ka fara ɲɔgɔn kan ne ka kɛ kelen walasa an bɛ se ka ni maajugu ninnu yɛrɛ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na sisan an bɛ tɛmɛ ni an ka jamana ko kan kibaruyaw yɛrɛ ye kari tɛmɛnen avril kalo tile 25 san 2026 a yirara k'a fɔ ko États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Washington ni o ye États-Unis jamana faaba yɛrɛ ko dîner de gala dɔ yɛrɛ kɔni ko labɛnnen ni yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ la dîner de gala min yɛrɛ kɔni senfɛ u y'u ka jamana ɲɛmaa Donald Trump ale yɛrɛ invité o dîner de gala yɛrɛ de senfɛ a yirara k'a fɔ ko maa maramafɛtigi dɔ yɛrɛ kɔni taara ni ka maramafɛn yɛrɛ kɔni ci ni fɛtikɛyɔrɔ yɛrɛ la wale min yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni États-Unis jamana service secret ma olu yɛrɛ u teliya kosɛbɛ ni ka Donald Trump yɛrɛ labɔ jama yɛrɛ kɔnɔna na yanni u ka wale dɔ yɛrɛ kɔni ta ni k'ale yɛrɛ sɛgɛrɛ o kɔfɛ Donald Trump yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ni maa kɔfɛlen yɛrɛ kun nana ni maramafɛn yɛrɛ ci walasa ka ale yɛrɛ de bɔnɛ a nin na k'a mana maa si yɛrɛ kɔni kama ni fɛtikɛyɔrɔ yɛrɛ la ni ale tɛ maa min yɛrɛ ye ni walejugu yɛrɛ kɛ ni ka maramafɛn yɛrɛ ci ni diinɛkɛyɔrɔ yɛrɛ la yirara k'a fɔ ko États-Unis jamana fintigilakaw yɛrɛ u tɛgɛ da ni maa kɔfɛlen yɛrɛ kan yanni a ka se ka don diinɛkɛsali yɛrɛ kɔnɔna na ko marifaci yɛrɛ ma dan maa maramafɛtigi ale ka marifaci yɛrɛ gansan ma ka d'a kan ko États-Unis jamana polisi olu yɛrɛ fana ye tajuru sara yɛrɛ kɛ ni ka marifa yɛrɛ ci wa ko États-Unis jamana polisi dɔ yɛrɛ ko marifa yɛrɛ cira ale yɛrɛ la bali min kɛra sababu yɛrɛ ni ka ale yɛrɛ jogi sabula ko gilet porte-balle min yɛrɛ kun b'a la ko de kɛra sababu yɛrɛ ni ka ale yɛrɛ ni kisi agent de sécurité ma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ u ka marifaw yɛrɛ bɔ wagati min yɛrɛ la ni maa maramafɛtigi yɛrɛ kun bɛ fɛ ka don sali kɔnɔna na jagoya sali min yɛrɛ kɔnɔna na ni u kun bɛ ka diinɛ yɛrɛ kɛ Donald Trump ale kisilen yɛrɛ kɔfɛ ale bɔra ni ka déclaration yɛrɛ kɛ min na a y'a yira k'a fɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye ko maa dɔw yɛrɛ k'a laɲini k'a fɔ k'u bɛ ale yɛrɛ faga ka d'a kan ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la ko dɔw yɛrɛ fana kun y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛ na ale yɛrɛ faga Donald Trump bɔra ni ka nin ɲɛfɔli yɛrɛ kɛ nin wale in tɛmɛnen ni sanga fila yɛrɛ ye conférence de presse dɔ yɛrɛ senfɛ min kun bɛ ka kɛ Maison Blanche la
wa o bɛ kɛ wagati min yɛrɛ fana la o y'a sɔrɔ fini min yɛrɛ kun b'a la soirée kɛyɔrɔ yɛrɛ la o fini kelen yɛrɛ de kun b'a la Donald Trump kɛrɛfɛla yɛrɛ la ko maa caman yɛrɛ fana kun bɛ yen nɔ minnu ka soirée kɛ finiw yɛrɛ kun b'u la e yɛrɛ k'a fɔ ko FBI maaw yɛrɛ kun bɛ hôtel Hilton yɛrɛ de kɔnɔna na wagati min yɛrɛ la ni maa maramafɛtigi yɛrɛ y'a laɲini k'a fɔ k'a bɛna don jinɛkɛ sali yɛrɛ kɔnɔna na jagoya wa Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko maa min yɛrɛ kun y'a laɲini k'ale yɛrɛ faga k'a kelen dɔrɔn yɛrɛ de kun don ko maa si yɛrɛ kun tɛ a nɔfɛ ko nin tigilamaa yɛrɛ kɔni hakili man ɲi ko de kosɔn a nana k'a fɔ ko a bɛna ale yɛrɛ faga a yira k'a fɔ ko sikasɛgɛnna yɛrɛ bɛ kɛ maa min yɛrɛ la ko a bɔra Californie yɛrɛ de ko wa ko o wagati yɛrɛ fana la k'u ka jamana polisiw yɛrɛ taara ni maa kofɔlen yɛrɛ ka so kunnafonidiso maa dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko maa min yɛrɛ ni walejugu yɛrɛ kɛ ko a tigilamɔgɔ yɛrɛ si san bɛ taga san 31 yɛrɛ la ni a bɛ wele ko Cole Thomas Allen ni ale yɛrɛ ye Torrance duguden de ye fototala dɔ y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ FBI maaw yɛrɛ ye Torrance dugu yɛrɛ kɔnɔna na so dɔ yɛrɛ da la États-Unis jamana autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko sigasigana yɛrɛ kɛlen bɛ maa min yɛrɛ la ko tigilamɔgɔ yɛrɛ ye présidentera janvier la tɛnɛn tɛmɛnen wa ka jalakilen don kun fila yɛrɛ la a kun fɔlɔ yɛrɛ bɛ tali kɛ arme à feu utiliseli ko yɛrɛ de la crime ba dɔ yɛrɛ la a filanan o de ye k'a fɔ ko a ye agent fédéral dɔ yɛrɛ fana attaqué ni maramafɛn jugu yɛrɛ ye États-Unis jamana procureur dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Gianni Pirro ale yɛrɛ de ye ni kunnafoniya ninnu yɛrɛ préciser Washington polisiw yɛrɛ ka kɔrɔ fɔlɔ olu y'a yira k'a fɔ k'u ye kunnafoniya fɔlɔ min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko ni maa kɔfɛlen yɛrɛ kɔni kun ye chambre dɔ yɛrɛ de réservé Hilton maaw ka hôtel yɛrɛ la Donald Trump ka laseli yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin wale min yɛrɛ kɔni filɛ nin ka kɛ ko a kɛra dabalibankoba yɛrɛ de ka d'a kan ko wagati min yɛrɛ la cɛ girinna k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛ don sali yɛrɛ kɔnɔna na ko wagati yɛrɛ la ko u ka agent secret maaw k'olu ye wulikajɔ min yɛrɛ kɛ teliya yɛrɛ la k'a kɛra dabalibanko de ye ni a ye foli belebele kɛ ni ka ɲɛsin u ka agent secret maaw yɛrɛ ma ka d'a kan k'u olu ka teliya kojugu yɛrɛ de kɔni y'a to ni ale ni kisira Donald Trump ka kuma labanw yɛrɛ la a ye Hilton maaw ka hôtel olu yɛrɛ critiquer k'a yira k'a fɔ k'u ka hôtel maaw yɛrɛ tɛ se baara fosi la wa k'u ka hôtel yɛrɛ fana sécurisé len yɛrɛ tɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Donald Trump ale yɛrɛ kɔni ni sera ka kisi ka bɔ nin gɛrɛgɛrɛ in yɛrɛ tɔɔrɔ ma nka Donald Trump yɛrɛ ka kuma ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ maa dɔw yɛrɛ k'a ɲini k'a fɔ k'u bɛna ale yɛrɛ bɔ ni a nin na ko nka ko wagati bɛɛ lajɛlen na k'ale yɛrɛ kɔni bɛ ka sauver ka bɔ nin ko in yɛrɛ kɔnɔ ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw yɛrɛ la an b'a kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma